N'Ala y'i ci, walayi ni Ala y'e ci k'e ye muso filanan ko daminɛ, fɛn min hali ka t'i fili a troisième pont fɛ, o ka fisa i ka segin ka na so, walayi. Sisan tɛgɛ jɛra. Non, tu sais, chérie, ni Ala bɛ hɛrɛ kɛ maa ye, surtout cɛbakɔrɔ, a b'a kɛ furumuso ɲuman de ye k'a d'i ma walahi. Non, ne bɛ Ala fo k'a barika da. Ala ye ne laja dɛ. Hɔrɔnmuso ɲuman, jɛman, cɛ ɲuman, sarama, ayi a bɔra yɔrɔ la bɛɛ bɛ kulo n'a ye. E m'o jateminɛ? Cɛ mana taa yɔrɔ la mɔgɔw b'a fɔ k'i ka ɲi. N ko ne yɛrɛ terikɛw b'o de fɔ n ma. Mana taa yɔrɔ cɛ n ka cɛ cɛ i muso ka ɲi dɛ. I muso cɛ ka ɲi, a jɛlen don, a cɛ ka ɲi, sara b'a la. Walayi Ala ye n da kan diya. N ko n lafiyalen don dɛ. Cɛ nin tɛ e bɛ ka nin min kɛ nin ye, cɛ bɛɛ tɛ nin sɔrɔ o. I muso ka i sigi k'i ka entretien kɛ, k'i bila l'aise la. Ah non. E yɛrɛ fɛnɛ ka d'an ye koyi, mais aw taw de aw ka kow de tɛ da. E ma lever. Hein? Lever ka muso mugu foyi t'a la. A nɔgɔlen bɛ di du quartier kɔnɔ, a sen pɛrɛnnen, a non kabako don quoi. Ayi tiɲɛ na. Sen pɛrɛn kɔni kojugu tɛ, mais fo muso ka cɛ ka entretien kɛ de. Lever hinɛ minɛ ala de b'a dɔn. Mais an fana terikɛw bɛɛ la, ale fana de ye, i m'a ye an t'a jate kosɛbɛ. Parce que a muso a mago t'a yɛrɛ la, a muso fana mago t'a la. O ye problème ye. Sisan ne papa, i b'a dɔn sokɔnɔna baara ka ca. Sokɔnɔna in, i b'a dɔn a baara misɛnninw ka ca. Tiɲɛ don. I bɛ tobili kɛ, i bɛ minɛnɔgɔw ko, i bɛ dukɛnɛmana furan, dugu mana jɛ denmisɛnninw ka entretien bɛ yen, u bɛ taa bila ekɔli la, u bɛ taa ta. Baara yɛrɛ de ka ca ne ma quoi. A ka ca ne ma yɛrɛ yɛrɛ de. Ne ma deli k'a f'e ye k'i ka baarakɛden ta dɛ. I ye kuma caya baarakɛdenw ka ko ka ca dɛ, a donna tan, a bɔra tan, a tɛmɛna nin fɛ. E ye e yɛrɛ ɲininka, i b'a fɔ ko n'i ye baarakɛden ta ka don du kɔnɔ yan, ko ne bɛna ko tɛmɛ n'o cɛ. Fo yɔrɔ e ka ban tɛ foyi ye n'o tɛ. O tɛ, o tɛ ne hakilina yɛrɛ. Sisan baarakɛlaw ba, e t'u dɔn. Sisan baarakɛla n'a donn'i ka so, n'i ma se i kɛcogo la, i ni mɔgɔ tɛ bɛn, o ye kelen ye. Kuma bɛɛ kuma bɛɛ i bɛ taa sɔn dɔ ta ka da dɔ la. Walima i y'o ye i bɛ du dɔ kɔnɔ, e tɛ se yɔrɔ dɔ la mais i ka baarakɛla bɛ se. Sisan baarakɛla ninnu tulo jalen don, u tɛ kuma mɛn. E dan t'i ka baara kɛ wa? O t'a la, dɔw yɛrɛ tɛ baara kɛ, dɔw fɛnɛ tɛgɛla ka misɛn. E b'a dɔn e tɛ kɛ yan, ni ne fɛnɛ taara feere la, n'u nana an bolofɛnw ta, a bɛ kɛ cogo di? Sa e b'a fɛ ne ka mun de kɛ? Sisan ne tun bɛ fɛ i ka min kɛ, ne tun bɛ fɛ e ka ne dɔgɔnin dɔ de ɲini ka fara n kan. Dɔgɔnin dɔ, n y'a fɔ sisan, muso filanan k'o ta ka fara ne kan, bari ne n'o bɛ ga bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Ye muso filanan, Alahu akbar. Ba yɛrɛ b'o fɔ. Nin bɔra e de da? O ye kuma jugu ye. E kuma jugu tɛ. Muso filanan, muso filanan ta. Ne t'an yɛrɛ fereke fɛn foyi la bilen ka taa n yɛrɛ kungo gɛlɛya. Muso filanan ko, an k'o to yen. O tuma e bɛ fɛ ne ka to nin dɔrɔn na, ne tɛ lafiya. Dɔ wɛrɛ ta sa, ne de b'a f'i ɲɛna. Ni ne ta don, o tɛ problème ye, ne n'a bɛ ɲɛ a la. A Fati. Musow yɛrɛ dama bɛ bɛn a la. Ni ka gɛlɛn dɔrɔn, o ye e ta fanfɛla ye, e ka se k'i tilen dɔrɔn, o de ka gɛlɛn. Sinon ne n'ale ta tɛ problème ye. Nka n dabali banna Fati. Aa, muso filanan ko kuma de bɛ ka bɔ e yɛrɛ de la. Dɔ bɔ ne ka baara la. N bɛ se ka n ka feere kɛ n fɛrɛ ma, n ka ci wɛrɛw ɲɛnabɔ n fɛrɛ ma. A kɔni tun bɛ ne kɔnɔ a mɛnna ka filanan ta. A bɛ san 2 bɔ bi, nka i yɛrɛ ka kow cogoya n'a a fɛnw de kama sa, ne tun ye a taara di, a dɔn ka kuma fɔ. E yɛrɛ de kama ne y'a ko jɔ, nka n'a ma ɲɛ k'a bɔra i yɛrɛ da, o kɔni o ye Kana fɔ k'a bɔra ne da dɛ. E de m'a fɔ sa kuma. Kana fɔ k'a bɔra ne da dɛ. Ja nin b'e kɔnɔ san 2, e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan yan, e dɛsɛra k'o fɔ ne ɲɛna. Ja don min na i ye ne ka chèque minɛ ka ne sen digi digi f'a ma laban hɛrɛ la tan depuis o don a b'e kɔnɔ ne ta de ye sa i n'a fɔ komi a bɔra ne da a bɔra ne da o tɛ kuma ye dɛ ka n'o ta k'i bɛ baara kɛ n'o ye dɛ. E de ma na sigi sisan k'a ka di n ye ka dɔ ɲini ka fara i kan wa. E t'a kalama ko o ye kulonkɛ kuma de ye hali ni ne y'o fɔ e ye o fɔtɔ e t'a kalama ko ye kulonkɛ kuma de ye wa. Han. Fati Fati filanan ko tɛ wa. Han filanan ko tɛ wa. E yɛrɛ de m'a fɔ ko k'a kɛ wa. N ko m'a f'i ye kana fɔ ko n y'a fɔ. A ma bɔ e de da sa kun. N'i kana fɔ n y'a fɔ. Ko n k'i dɔgɔnin ta walasa ka dɔ bɔ i ka baara la. A ka ɲi. A ka ɲi. O ye hɛrɛ de ye. N kelen bɛ se ka n ka du baara bɛɛ kɛ. Ne ye n ta fɔ kulonkɛ kuma de la ni lagalakatɔ yɛrɛ tɛ e b'a dɔn ne bɛ ka nin min fɔ k'a ma se ne kɔnɔ. I b'o ta k'i b'o kɛ i bolo bɔ n kɔrɔ. N'Ala y'i ci walayi ni Ala y'e ci k'e ye muso filanan ko daminɛ fɛn min hali ka t'i fili a troisième pont fɛ o ka fisa i ka segin ka na so walayi ɲinɛ fagalan misi fagalan kɛ n b'o de k'i kɔnɔ a la. Ne ba e k'i ta bɛɛ fɔ muso filanan kelen tɛ wa e de m'a fɔ ko k'a kɛ wa nin kelen bɛ kɛ nin kelen bɛ kɛ. Walayi ne fana tɛ n tɔɔrɔ k'an kali komi n'i ye n ta fɔ kulonkɛ de la k'i b'o kɛ sɛbɛ ye. K'e b'o kɛ sɛbɛ ye walayi a kɛ sɛbɛ ye i tɛ bɔnɛ a la so in kɔnɔ walayi dɛ i y'i sen ko m'i ten de ko. Muso tɛ dɔn ka ban sa. Ee a kɛra di. A kɛra di nin ye ne ba ka kunu dilannen de ye ka di ne ma. I t'a dɔn k'i y'o ko man di ne ye o. Walayi a ka dabila ka ka n'i sigi muso kisɛ la e n dɔgɔnin fara n kan a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan a kɛ tan ja o ma se kɔnɔ o ma se kɔnɔ i dɔgɔnin kɔni a bɛ na kana siga fiyewu i dɔgɔnin a bɛ na walayi.